An balima o bisimila malakcu ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ye juma do juwe kalo tile 5 Badalabugu fasoden jɛkulu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko sigida lakana o kɔni ale ni Badalabugu denmisɛnnin wɛrɛw olu kɔni bɔra ka tagama kɛ ni ka bɔ Palais de la Culture la ni ka taa Messe des Officiers la a yɛrɛla k'a fɔ ko nin tagama in kɔni kun yamaruyalen tɛ o ko sababuya la finitigiw kɔni taara ni ka u gɛnsɛ ka gazi kɔni fili u cɛ la o kɔni kɛlen sa ni jamakulu ninnu kɔni fɛnɛ ye gabakuru ta ni ka finitigiw kɔni boni a ye ni maa ninnu kɔni kun ka tagama kun tɛ dɔwɛrɛ ko sabula a fɔla Conseil des ministres la ko G5 Sahel ko o soba kɔni tɛna sigi olu ka sigida la tuguni ko ga olu kɔni ɲɛ b'a la baaraw kɔni bɛ sen na hali bi ni maa ninnu kɔni ka fɔla ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye olu janfa nin ko in na o de kɛlen filɛ nin ye u ka tagama sababu ye tagama in kɔni labana mankanba la sabula finitigiw ale ni dugudenw kɔni karila ɲɔgɔn na a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ 37 kɔni jogina nin ko da fɛ ko wa fɛnɛ finitigiw olu kɔni ka mɔbili 7 kɔni tiɲɛna a ko da fɛ ale ni mɔgɔ 25 kɔni fɛnɛ minɛla a ko da fɛ ni mankan ninnu kɔni hukumu kɔnɔna la ja dɔw kɔni tun bɛ réseaux sociaux kɔni sanfɛ mun b'a yɛrɛ k'a fɔ finitigiw dɔw kɔni olu bɛ ka gabakuru ta ni ka sigidala mɔgɔ ninnu dɔw kɔni ka mɔbili jɔlenw ku olu vitiri ci nka o hukumu kɔni kɔnɔna la polisiw kɔni olu ka ɲɛmɔgɔba o kɔni ye sɛbɛn kɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛna kɛ k'a dɔn finitigi minnu kɔni tun bɛ ka nin tiɲɛni kɛ olu ni ɲangili min ka kan o ka da u kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de ye dɔgɔkun tɛmɛlen Libi ale ni Tunisie kɔni cɛla la Tungala tagala dɔw olu kɔni ka bateau binna a yɛrɛla k'a fɔ ko nin bateau in kɔnɔ ko Tungala tagala mɔgɔ 86 kɔni tun b'a a kɔnɔ nka o mɔgɔ 86 la a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ 4 kɔni de yera ni mɔgɔ ninnu na o mɔgɔ 4 kɔni na ko malien 3 tun b'a la ale ni ivoirien 1 ko ivoirien 1 min yɛrɛ kɔni tun b'a la ko alamisa tɛmɛlen ko o kɔni fɛnɛ tanya la ko wa malien mɔgɔ 3 ninnu kɔni fɛnɛ la ko 1 b'a la ko halibi o kɔni bɛ kɛnɛyaso la walasa a bɛ se k'a ɲɛ yɛlɛn cogoya min na ko ni baton kɔni bɛ dafiri ni mɔgɔ 86 kɔni ye wagati min na ko o sanga kelen kɔni kɔnɔna la Tajurani ale kɔni fɛnɛ bɛ Libi a yɛrɛlen dɔ k'a fɔ ko Tungala tagalaw kɔni de bɛ to ka mara yen nɔ ko mugujugu dɔ kɔni de fɛnɛ jiginna o soba in kan yen nɔ ni ka mɔgɔ 44 k'olu kɔni bɔnɛ u ni na mɔgɔ 130 kɔni olu kɔni fɛnɛ jogina kosɛbɛ ko ga yirala k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kɔni joginen filɛ nin ale ni minnu banalen filɛ nin ko malien fɛn kun tɛ u la ko wa fɛnɛ ni mɔgɔ ninnu kɔni na Tajura a yiralen k'a fɔ ko mɔgɔ 100 kɔni tun bɛ ale soba in kɔnɔ yen nɔ ko musow tun b'a la denmisɛnninw fɛnɛ tun b'a la a yirala k'a fɔ kɔnɔ ko nin soba ninnu kɔni caman de bɛ Libi kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a faba yɛrɛ kɔnɔ ale ni a kɛrɛfɛ dugu dɔw diɲɛ tɔman bɛ n'an k'a ma ko ONU o mɔgɔ minnu ka baara ɲɛsilen don nin n'a ɲɔgɔnnaw ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ tigɛ walasa cogoya min na Tungala tagala minnu kɔni bɛ nin minɛcogo jugu ninnu kɔni na nin soba ninnu kɔnɔ olu bɛ se ka segin u bɔyɔrɔw la cogoya min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Tripoli ale n'a a kɛrɛfɛ dugu ninnu na ko ni ye a Tungala tagalaw kɔni fɛnɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ taa mɔgɔ 3,000 ale ni 300 kɔni ɲɔgɔnna la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tɛnɛn tɛmɛlen juwe kalo tile fɔlɔ ko bingalikɛla maa 2 kɔni minɛla Wɔlɔfɔbugu ni bingalikɛla maa 2 ninnu kɔni u kɔni tun bɛ fɛ ka muso dɔ de kɔni ka wariw bɔ a kun ko ni bingalikɛla ninnu yɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ u mɔgɔ 3 de kun don ko kabini suguba kɔnɔ u kɔni ye muso jateminɛ muso kɔni de taara ka wari ta banki dɔ la yen nɔ u kɔni ye muso jateminɛ o yɔrɔ la fo kana se Wɔlɔfɔbugu cogoya min na muso kɔni sera Wɔlɔfɔbugu yɔrɔ dɔ la a y'a ka mobili jɔ k'a fɔ a bɛ taa a ka ci dɔ ɲɛnɛbɔ o wagatinin kɔni kɔnɔna la ko zo ninnu kɔni kelen filɛ nin ye ka na mobili vitiri ci u kɔni tun bɛ fɛ ka wari de bɔ ka taa n'a ye o tuma kɔni na dɔ de y'a ye o tigi fɛnɛ kulela ko a ye zo minɛ ko kɔni kelen sa jama kɔni firila u kan ka mɔgɔ 2 kɔni minɛ u la ko kelen kɔni bolila o ko kɔni kelen sa premier arrondissement finitigiw olu kɔni bolila ka na teliya la ni ka ni maa 2 ninnu kɔni bɔ dugudenw bolo olu kɔni taara ni u ye ni ka sɛgɛsɛgɛli dɔw tɛngu u la a yirala k'a fɔ ko ni maa 2 ninnu kɔni ko Nigeriakaw don nka kɔni u ye wagatinin kɛ Abidjan ni u y'u to yen nɔ ka sɔrɔ ka na Mali la ko wa fɛnɛ a yirala k'a fɔ ko nin tɛ ninnu kɔni ka suyɛli ko nin tɛ ninnu kɔni fɛnɛ ka bingaliwale fɔlɔ ye ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɔfɛ ka ɲɛsin ni zone 2 ninnu kɔni ma ni mɔgɔ 2 ninnu kɔni bilala ka taa kaso bonba la Bamako kura kunnafoni kuncɛ la Jumadon juwe kalo tile 5 ekɔlidenw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu minnu kɔni bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko AM olu kɔni ye kunnafonidilaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye mankan minnu kɔni kɛla kulu sanfɛ semaine tɛmɛlen ni ekɔliden kelen kɔni bɔnɛla a nin na
ayam ɲɛmɔgɔ ba yɛrɛ kɔni ale ka fɔla ko mɔgɔ fila ma sa i n'a fɔ mɔgɔw bɛ ka kunnafoniw lase cogoya min na ko mɔgɔ kelen de sara ko wa fɛnɛ ko olu kɔni b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni mankan in kɔni kɛla fo ka taa se fagali ma ko ayam mɔgɔw kɔni kun data la ko sabula ekɔliden kɔni salen filɛ nin ye ko ekɔliden kɔni salen filɛ nin ye ko première année ekɔliden yɛrɛ de kun don ko wa fɛnɛ ko u ka yɔrɔ ye yɔrɔ kura ye ko ayam kɔni biro ma sigi ni yɔrɔ in na fɔlɔ ko ulu kɔni ye ni waleya in kɔn kosɛbɛ ko wa fɛnɛ ulu bɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw la walasa cogoya min na mɔgɔ minnu kɔni ye ni walejugu ninnu kɛ ulu ka ekɔlisow kɔni kɔnɔna la o bɛ se ka dɔn cogoya min na ko wa fɛnɛ ulu kɔni tɛna mɔgɔ si kɔ dogo nin ko in na an balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la